Bimina kuma kono funuka kono be mangambo kono be fienta mogo chema nyini fe ka foko nga kuma kan wala sa obse ka don abe soro chugo mina anu be se ka minke wala sa ku kishama ni video na mena bela jene nye foyi ota bani ni video na je foka ta fa bana alaba na mena bonisi ke mena nye foyi ni kono funna ibse ka minke wala sa afunu se ka jigi wakati kunguru ni doron kasoro ma fura foita abe foko kono funnendo no ya soro kono kan ga chugo mina no soro ato chugo yala kono be funu a wakati iba soro kono be mangabo kono fana be segi dimi nga obse ka soro dumini do fe walma banado ibnul don video konana nga ga gele ka fo adama denga ka jenatige bege fo kata fa bana kasoro kono funu ko mi soro alna gra shenkeli iga don afo ni kono funendo tamashen do de bala muim se ga ira ka fo ki kono funendo wakati na o tamashen do mu iba soro kono be mangambo kono be se gidimi iba soro no soro alna soro ni kono ga dogo a wakati do be fara bunyaka no soro mo mi refana ki kono ga bo iba soro do be fara fana bunyaka absigi bla fiye bla la kuma be wala se ka famia bona kana na be foko bochi obsega sawi ni bisega so la ka fo iba soro no wakati kono be funnendo o fiye bla iba soro akasa ga go na kera wakati mina absege degun walma ikrefe mo wore absego lu fana degun fe woro be no fana munu bisega nani kono funi no ye banawi munu fana ga chanku sebe kono funu absega soro kono jafe bana do be no fana no ye frudim do na ma wuli reflux gastro-œsophagène absega soro fana fe absega soro infection digestive do fana fe walma dyspepsie fonctionnelle do absega soro lu fana fe bana chemo be no munu sega sabi kanani kono funu ye demsen fitinu fana munu be nyimbo la wakati mina kasuruma koroba folo olu chama kono funu segolu fana soro kadaka ni nyimbe bo wakati mina absela ni kono funu ye demsen fitinu fana feno wala sake ga nyini ngali jabi iga do ngafo fen chama ne bisa sabiye mim segana ni kono funu ye adama dena odoy mu ye folo o dumuni kechugo wi ame misaliata an yere ga dumunu na min dune no anfe no kusebe frafina dumuni munu no be kono funu a chama inafo sho inafo tigenkuru dumunu mbe inafo shupom kacha dumuni munu na munu be glani shupomi o sega do kono funu femoro chama be no munu sega mogo kono funu a dumunu kacha walma boisson gaziment olu fana be sega nani kono funu na soro ibe dumuni na a chamana walma ni be dumuni na ibe ka telephone chi walma ka kumai fiye be se kana konobara la namo wole aérophagie o be ke sabiye ni kono be se ka funu joro hami o fana be se kana nayi même se kana ni kono funu fana yi fe woro be se kana nayi ni be ko fe fana inafo mogo mun be no nute farkulu nyana jeke u yeoye u sigile no yoron kili nama wule sédentarité ou te foike o tigla mogo waka chan kusebe kono funu ke gadi golu soro kada ga dumni yele mali obsega gele ya kuma dola cigarette o fana ba ke ka sobe ke nicotine mogo mun fana nu be fura do ta ina fo laxatif na nyogona nunu ni meno talila kata foka damateme takale nyefe absega nani kono funu fana yi kono maya konna na muso chama be no kono funu msogolu fana soro kadaka dengolo nugu nale bunyara obeke sabiye nafsega kono nugu ko gerente abe tintili min koka obsega sabiye kuma dola ni kono obsega funu muso munu be no fana nugu la da bo jora ni menopause wakati no sera olu chama fana kono funu ke gadi golu fana soro walma mugo munu be no ni shi fana koroba ala wakati dumni yele malibsa gele kuma chama fana na
o fana bɛɛ bɛ se ka na ni kɔnɔfuni ni kɔnɔ bɛna mankan bɔ daminɛ ni kɔnɔ denmisɛnninw bɛ se k'i minɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ nka ni kɔnɔfuni in bɛ mɔgɔ min na walima a tɛ mɔgɔ min yɛrɛ la n'a ma deli k'i minɛ fɔlɔ i bɛ se ka mun de kɛ walasa k'i kisi a ma o ka nɔgɔn e k'i jija wagati bɛɛ lajɛlen n'i bɛ dumuni na i kana dumuni kɛ teliya la i ka dumuni kɛ hakilisigi kɔnɔna na i ka dumuni n'a donn'i da kɔnɔ ka ban i k'a ɲimi fo ka nugu ka sɔrɔ k'a kunu i k'i jija o fɛ kosɛbɛ o bɛ se k'i kisi kɔnɔfuni ma dɔ wɛrɛ min n'i bɛ se k'o kɛ k'i to dumuni na kuma i k'o dabila walima k'i to dumuni na ka kɛ telefɔni ci ye i k'o dabila walasa i bɛ se ka kisi kɔnɔfuni ma dumuni minnu bɛ yen nɔ fana k'a fɔ sukaro ka ca o la sukaro min ni an yɛrɛ b'a fara a kan n'an b'a san butigiw la ka fara dumuniw kan i k'olu dumuni ninnu i k'olu nɛmɛ sukaro ka ca dumuni min na i kana olu dun wagati bɛɛ ka d'a kan olu sukaro dunni damatɛmɛ kojugu o fana bɛ se ka na ni kɔnɔfuni ye ka caya fana n'i hakili to o yɔrɔ la a bɛ se k'i kisi a ma ne mɔgɔ min bɛ yen nɔ k'a fɔ ko kɔnɔfuniw k'o b'a fɛ k'i sɔrɔ walima i bɛ fɛ ka kisi a ma i k'i hakili to dumuni na i bɛ dumuni minnu dun i ka kɛ dumuni ye dumuni minnu ka ɲi dumuni minnu ni sukaro man ca o la i b'a fɔ n bɔra k'a f'i ye cogo min na i k'i kɔlɔsi dumuni na dumuni minnu bɛ se ka kɔnɔ funu i n'a fɔ n ye misaliya ta minnu kan dumuni bɛ sɔrɔ an fɛ yan kosɛbɛ sɛw tigɛnikuru supɔmu n'o ka ca dumuni minnu na hali ni jaba ka ca dumuni minnu na a bɛ se ka dɔw fana kɔnɔ funu dɔw bɛ yen fana i b'a fɔ basiw o bɛ se ka dɔw fana kɔnɔ funu mɔgɔw tɛ kelen i yɛrɛ b'a jateminɛ dumuni o dumuni bɛ yen k'a fɔ ne y'a dun k'a bɛ se k'i kɔnɔ funu i b'i mabɔ o la mɔgɔ dɔw bɛ yen hali n'u ye nɔnɔ gansan min a bɛ se k'u kɔnɔ funu o kama e yɛrɛ de bɛ se k'i ta dɔn n'a sɔrɔ i bɛ ka fɛn min dun n'a b'i kɔnɔ funu i k'i mabɔ o la o b'a to i bɛ se ka kisi a ma fana boisson gazima i k'i mabɔ o la boisson gazima o minni kuma bɛɛ o bɛ se ka na ni kɔnɔfuni ye a caman na farikolo ɲɛnajɛ i kan k'o kɛ ka d'a kan o bɛ se ka dumuni yɛlɛmali k'o nɔgɔya o bɔlen kɔfɛ fana n'i y'a dɔn k'a fɔ k'i kɔnɔ fununen don ko n'i taara banakɔtaga la ko joli bɛ ka bɔ a la walima e bɛ ka fɔnɔ walima i fari bɛ ka kalaya n'i ye nin fɛn fɛn jateminɛ i yɛrɛ la i kana sigi i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i ka lajɛ n'i taara n'a sɔrɔ ni kɔnɔfuni de don dɔgɔtɔrɔ bɛ furaw sɛbɛn i kun i n'a fɔ charbon végétal activé walima pansement digestif walima antispasmodique u bɛ furaw sɛbɛn i kun walasa a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na e yɛrɛ dɔrɔn de bɛ se ka i hakili to i ka kɛnɛya la walasa e bɛ se ka kisi bana jugu ma wagati bɛɛ lajɛlen na kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ n'i b'i hakili to ladilikan mun n'an bɔra k'olu fɔ ye sisan nɔ walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ i b'a fɔ n y'a layiru ta ye cogo min na k'a fɔ video laban na n ko n bɛna bonisi kɛ ye nka sani o cɛ n'a sɔrɔ ni ye siɲɛ fɔlɔ ye ka n ka video lajɛ i kana ɲina i b'i abonné n ka chaîne kan i b'a yira n na k'a fɔ n ka video diyar'i ye i bɛ j'aime ta i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i b'a ci dɔnbagaw bɛɛ lajɛlen ma walasa o fana bɛ se ka ni kunnafoniya ɲuman in fana sɔrɔ e bɛ se ka min kɛ walasa kɔnɔfunu n'a sɔrɔ o ye sɔrɔ wagati min na kɔnɔfunu ka se ka jigin k'a sɔrɔ i ma fura foyi ta a ka nɔgɔn kojugu i bɛ se ka numurukumuni i bɛ se k'o bisi k'o ji min walima vinɛgiri nka ni mɔgɔ min bɛ yen nɔ k'a fɔ i tɛ se k'olu min walima bana b'i la min bɛ se k'i bali olu min na i n'a fɔ furudimi n'a ɲɔgɔnna ninnu i bɛ se ka a ɲagami ji la ka ji dɔɔni kɛ numurukumuni la walima ka ji dɔɔni kɛ vinɛgiri la k'a min n'i y'o kɛ n'a sɔrɔ kɔnɔ fununen don a tɛ tɛmɛ wagati damadɔ kan dɔrɔn kɔnɔ funu o bɛ jigin e k'i hakili to i ka kɛnɛya la walasa e bɛ sijan sɔrɔ walasa e bɛ kisi bana jugu ma o de ye ne haminako ye n'i ma n ka video tɛmɛnenw lajɛ i bɛ se k'u lajɛ walasa i bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ kɛnɛya kan i k'an bɛn o la don wɛrɛ